Blewit ni ale ye Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ kanumakɛ jan dɔ ye ani mun ye ɲɔgɔn ye a siɲɛ fɔlɔ la a nalen ye kuma min na Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ dankan don san 2016 ko jamana ɲɛmɔgɔ kun ye layidu di ko a bɛ segin ka na ko ni a ye sebagaya sɔrɔ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔya la u kɔni sewalen do kosɛbɛ Balina ni Ireland dugu fitinin ye mun ye Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ ale bɛnbaw ni u sigira o yɔrɔ la Biden ale kan ka taga nin dugu in na dɔgɔkun wɛrɛ a ka tile 4 tagama mun b'a lase Ireland ani Ireland du Nord Ireland kɛɲɛkɛyanfan Ireland ka denbaya ka dɔ fɔ kalanyɔrɔ ko Joe Biden bɛ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw la minnu ni Irelandkaw don kosɛbɛ ka da kan ko a bɛnbaw 10 ka bɔ bɛnba 16 la olu wolola u ka nin gun in kan ni a bɛ wele ko Emerald gun kan k'u bɛɛ tagara États-Unis kɔngɔba wagati la a bɛ fɛ ka taa bɔ a bɛnbaw sigiyɔrɔ 2 la fɔlɔ o ye Balina ye ni o bɛ Ireland tilebiyanfan na ni a mɔkɛ Patrick Blewit o wolola ye